Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima Joliba Jabarani filɛbaaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Radio Joliba lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw minnu fana bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la n'o y'an ka page Facebook ye, an b'aw fo dantɛ foli min na. Bi ye sankura kunnafoni di gafe jamukan fɔlɔ ye. Limanaw a bɛ bɛn janvier kalo tile 2 de ma san 2024. Limanaw an b'aw kunbɛn sankura ale daminɛ la an nisɔndiyalen k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka timinandiya la k'an filɛ ani k'an lamɛn walasa aw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo min na. O kumana o foli an tɛ sɛgɛn an b'o kɛ aw ye ka sankura foli k'o kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu bɛ Joliba TV News lajɛ walasa ka se ka kunnafoniw sɔrɔ aw sigiyɔrɔw la. O kumana san hɛrɛ a n'a karama ani basigi ani bɛn Ala k'o kɛ an ka jamana in kɔnɔna la yan nɔ. Mana maliden cɛ ni muso an bɛ bɛɛ fo ko bɛɛ sanbɛ an b'a fɔ ɲɛna aw danse. Limanaw gafew olu bɔra bi gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan u bɛ tali kɛ l'essor min ye fasili sɛbɛn lɛkɛsɛ ale bi yan, l'alerte ale bi yan nɔ ka taa se min ye le rossignol ale bi yan min bɛ tali kɛ la découverte ale fana bi yan ka taa se min ye l'indicateur du renouveau ni fasili sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakale. Limanaw waati min b'an bolo n'o ye sanga 30 ye o kɔnɔna la, mana an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila. An b'a daminɛ ni min ye o ye jamana ka fasili sɛbɛn l'essor. Limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goïta a ye laseli kɛ laada min bɛ yen ni jamanakuntigi bɛɛ lajɛlen b'a kɛ sankura ɲɛkɔrɔ. Jamanadenw san kɔnɔna la baara minnu kɛra fɛn minnu kɛra koba minnu kɛra ani baara minnu bɛna boloda jamana fɛ don nataw la, jamanakuntigi bɛ o laseli kɛ jamanadenw ye. Laada a latilenna a senfɛ min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goïta. Limanaw Zena min ye jamanakuntigi a ka kumaw kɔnɔna la a ye sinsin mun kan o ye bɛn ye. Malidenw bɛ se ka don bɛn sira fɛ cogo min na, malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Bɛn bɛ se ka kɛ bɛn ka yakubaya, bɛn ka kɛ fɛn ye min bɛ se ka kɛ yanga fɛn ye Mali kɔnɔ. O de kɛra jamanakuntigi ka kuma yɛrɛ sinsinmayɔrɔ ye. L'essor b'a ɲɛfɔ cogo min na a ka kumaw la. Jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ ko sankura daminɛ san 2024 colonel Asimi Goïta a ye fɛɛrɛ minnu bila sen kan. Limanaw fɛɛrɛ ninnu caman bɛ tali kɛ min na k'u ka bɛn ka ɲini kumaɲɔgɔnya o ka sabati malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Ko o kɔrɔ ye ko baara in limanaw a bɛna ta bala sabu ko jɛkulu dɔ bɛna sigi sen kan n'u k'a ma ko comité. O comité yɛrɛ limanaw o bɛna bila baara la joona yani kalo kura février kalo yan'o banni yɛrɛ cɛ. O comité in bɛna sigi sen kan ka baara kɛ. Bɛn bɛ se ka ɲini sira o sira kan, malidenw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo o cogo k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Basigi ani ɲɛtaga, n'i y'a mɛn ɲɛtaga, n'i y'a mɛn sɔrɔ ka yakubaya, limanaw bɛn ani basigi o de nana jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. O de la jamanakuntigi a ko san 2024 min n'an filɛ nin a kɔnɔna la, limanaw ko min ye baara wɛrɛw ye n'o ye groupes armés banbanciw olu kɛlɛli o fana baara o bɛ senna o tɛna jɔ, dɔ bɛ fara o kan. Wa hali yɛlɛmani minnu bolodalen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye, jamana fanga ka segin jamanadenw ma, o baara ko o fana na taa ɲɛ seginna kɛ o kan. Min ye fasiri ye limanaw l'essor ko ni nin kuma fɔra a bɛ mɔgɔ hakili jigin min na o ye bɛnkan sɛbɛn ye. Bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala n'u kama accord pour la paix et la réconciliation issue du processus d'Alger. Limanaw a bɛ maa hakili jigin o bɛnkan sɛbɛn in na sabu ale bɛnkan sɛbɛn in bolonɔ bilala kun min kama o ye malidenw fana yɛrɛ dama ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ minnu murutira
ka marifa ta jamana kama minnu murutira ko fo u ta fan ka d'u ma jamana kɔnɔ jamana min ye bɛnkan sɛbɛn ye accord pour la paix ale de bolonɔ bilala o kama limanaw bɛnkan sɛbɛn in bolonɔ bila ni sisan cɛ fɛn caman kɛra ko caman kɛra bɛɛ y'i ta kɛ nka bɛnkan sɛbɛn in maaw nana ye k'a fɔ a yɛrɛ dabɔra min kama a ma se ka o sɔrɔ a ma se ka k'o ye sabu bɛn ni kelenya tɛgɛ di ɲɔgɔn ma accord pour la paix a ma se ka o san sɔrɔ sabu minnu yɛrɛ y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na n'o ye maa murutilenw ye ani jamana ɲɛmɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ ko fasiri ko maa murutilenw yɛrɛ ta kɛra la kuma bɛɛ olu de bɛ bɛnkan sɛbɛn in k'u sen d'a kan kana kɛ yɛrɛ fo jamana yɛrɛ a nana laban min na kɔsa in na san laban na ni maaw y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ min kɛ ka kidali marabolo minɛ san 10 ɲɔgɔnna o tun tɛ jamana ka bolo kan o nana kɛ fɛn ye ka kɛ ko ye min ni bamanciw n'o ye rebelle kɔrɔw ye olu ma o faamu jamanaw k'a kɛ yɛrɛ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ a kuma yɛrɛ tɛ fɔ bilen nka ka kɔ bi ɲɛ jamana ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ tun y'a jira k'a fɔ ko sigi bi kɛ bɛnkan sɛbɛn in kan n'o ye accord pour la paix ye jamanaw dɔw kama ko révision ayiwa bɛnkan sɛbɛn in ka sigi a kan révision intelligente jamanaw n'o de hakili yɛrɛ ka sigi a ko la jamanaw hakilimaya la k'a lajɛ bɛnkan sɛbɛn in a bɛ se ka don ba la cogo min na sabu ko kabi a bolonɔ bilala san 2015 ayiwa ka na se bi la maaw kun jigi dan bɛ bɛn min kan u ma se ka sɔrɔ o la fasiri ye ɲininkali damadɔ min kɛ o ye k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita waati min na a ko fɛɛrɛ kuraw bɛna sigi sen kan ka bɛn ni kelenya ɲini jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yalima bɛnkan sɛbɛn min n'o ye accord pour la paix ale ko bɛna kɛ cogo di o ye ɲininkali ye ko a bɛna se ka jɔyɔrɔba di bɛnkan sɛbɛn in ma tuguni wa groupes armés minnu bɛ yen ni olu bolilen bɛ ka t'u da Algérie jamana kan bi ni Mali ni Algérie yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn faamuya o baara in na ko olu groupes armés olu nana don bɛn kɔnɔna la cogo di sigikafɔ bɛna kɛ olu ni jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogo di jamanaw nin bɛɛ ye ɲininkali fana ye fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan o jaabiw bɛna ye o kɔnɔna la min ye lesɔrɔ ye a kɔni ko jamanakuntigi ka laseli kɔnɔna la ko fɛn kelen min bɛ yen jamanaw ni jamanakuntigi y'o ɲini jamanaden kelen-kelenna fɛ o ye ko bɛn o de ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛla ye wa baara bɛna kɛ ni o de ye kosɛbɛ san 2024 kɔnɔna la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ lesɔrɔ kɔnɔ bi aw bonya b'a la n'an bɔra ye fasiriden sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko lɛkɛsɛ limanaw lɛkɛsɛ ko ni cɛ ni muso minnu bɛ yen ni olu tɔgɔ tora maaw da san 2023 tɛmɛnen limanaw u tɔgɔ ma to maaw da ten dɛ u ye baaraw de kɛ wa limanaw u ye min kɛ ni o jɔyɔrɔ bonyana ayiwa ɲumanna jamana yɛrɛ kama walima jamanadenw minnu bɛ yen k'olu magɛn limanaw ɲumanya yɛrɛ kama limanaw min bɛ tali kɛ fasiri n'o ye lɛkɛsɛ ye a ko Mali ye gɛlɛya caman de tɛmɛ ayiwa gɛlɛya ninnu na sɔrɔko gɛlɛyaw b'a la hadamadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o b'a la limanaw cɛ ni muso minnu bɛ yen ni olu y'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye gɛlɛya sɔrɔ nka olu ma sigi u ma ɲinɛ k'u bolo da u sen kan k'a fɔ u na u ka jamana fana dɛmɛ limanaw a ma kofɔlen ninnu caman bɛ yen u bɛ jamana mara la u caman fana bɛ yen minnu ye sɔrɔ yakubayabaw ye caman fana bɛ yen minnu ye jagokɛlaw ye limanaw min ye fasiri n'o ye lɛkɛsɛ ye a ko an k'a daminɛ maa min bɛ yen ni bi maa bɛ se k'a fɔ san 2023 la limanaw n'ale tɔgɔ tora maaw da hali sini maaw n'a fɔ ko maaw kun ma da la k'a fɔ ko nin baara na kɛ nka a kɛra dɛ limanaw san 2023 tɛmɛnen in na koba min n'a kɛra n'a tora maaw hakili la lakana bolo ma limanaw o ye kidali minɛni ka bila jamana ka bolo kan lɛkɛsɛ y'a jira k'a fɔ maliden caman bɛ yen olu kun ma da nin ko in na olu kun t'a dɔn ko nin bɛ se ka kɛ yɛrɛ san 10 kɔfɛ limanaw ni nin kuma fɔra jɔnni tɔgɔ bɛ fɔ nin baaraba in kɔfɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ale de nana kɛ maa ye maa min bɛ yen ni nin tɔgɔ bɛ ta ka di a ma n'o ye kidali minɛni ka bila jamana ka bolo kan limanaw furanjɛla fanga ɲɛma colonel Asimi Goyita ko kabi u ye fanga minɛ san 2020 ayiwa ka n'a ye k'a fɔ yɛrɛ u ka baara yɛrɛ maaw ka da la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la furanjɛla fanga in u bɛ ka jamana u bɛ ka a wasa
u bɛ ka jamanadenw ka jigiya bila u kɔrɔ o ye kɔsa in na Kidali minɛni min kɛra o ye kɔsa in na u ma da u ma san 2023 la malidenw caman y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛcɛw caman bɛ an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ MINUSMA i n'a fɔ Barkan ni maa kofɔlen kelen ninnu n'o ye furanjɛla fanga ɲɛmaaw ye olu de kɛra sababu ye ka ninnu ka sira yiru la k'u ka jamana bila ni ye jateminɛ kɛ jama min jara jama yɛrɛ n'u y'o folikan kɛ kosɛbɛ o ye ni waliyaba ninnu minnu kɛra o tɔgɔ bɛ ta ka di jɔnni ma Colonel Asimi Goita jɔnni wɛrɛ bɛ yen minnu jɔyɔrɔ bonyana o ye an ka nin kɛlɛcɛ ninnu ye nka nin kɛlɛcɛ ninnu bɛ kɛlɛ de kɛ nafolo kana jamana ale wagande kɔnɔna la les soldats de l'économie o ye jɔnni ye an ka doyenw olu bɛɛ lajɛlen bɛ jɔn ka mara kɔnɔ o ye minisiri min n'ale bɛ sɔrɔ kunna n'o ye Alfuseni Sanu kɛra maa ye min na fana jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka sɔrɔ yɛrɛ bolo ma ko nin cɛ in minisiri a y'i jija sɔrɔ kana tila jamana la ɲanginiw kɛra Mali kan ka jamana caman bɛ u y'i bolo bɔ jamana bolo k'a fɔ ko an na nin jamana in to yen sabu u ma an ka kumakan labato an bɛnna min kan u m'o labato caman y'i sen bɔ Mali sen na nka u n'a ta o ta ko ministre de l'économie et des finances n'o ye Alfuseni Sanu ye ale sera ka Mali jamana kɛlɛkɛminɛn bɛ san jamanadenw bɛ sara u n'a ɲɔgɔnna caman sɔrɔ ma labɔli kɛ dɛ nka fɛn caman de bɛ yen min ye ni minisiri ye n'o ye Alfuseni Sanu ye a sera k'i jɔ nafoloko la sabu n'i y'a jateminɛ hali armée ka minasango nafolo fɛn fɛn bɛ bɔ a si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛmɛ wɛrɛ tɛ dɛ a bɛɛ lajɛlen nafolo bɛ bɔ jamana wagande kɔnɔna la o tɔgɔ bɛ ta ka di minisiri ma min bɛ sɔrɔ ko ni nafoloko kunna Alfuseni Sanu nka ale kɛrɛfɛ maa minnu fana bɛ yen ni olu jɔyɔrɔ bonyana u bɛɛ lajɛlen bɛ baara kelen in na ye bɛɛ ye sɔrɔ yakubayamaw ye a fɔlɔ o ye CMDT ɲɛmaaba ye n'o ye Nango Danbele ye filanan directeur général des impôts min ye Mathias Konate ale fana sɔrɔ yɛrɛ ka jamana wagande fa debedebe nafolo la Mathias Konate ninnu jɔyɔrɔ bonyana u la kosɛbɛ douane ɲɛmaaba n'o ye inspecteur général Amadou Konate a fana tɔgɔ bɛ fɔ maaw fɛ maa minnu ye san 2023 a tɔgɔ yera minnu ye kobaw kɛ o ka bɔ yen Abdoulaye Diallo ale min ni domaine ɲɛmɔgɔya a b'o la bi jamana ka se ka nafolo sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye Abdoulaye Diallo a fana jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ tɔgɔ bɛ di jɔnni ma san 2023 in kɔnɔ maa dɔ fana ye BMS Banque Malienne de Solidarité o ɲɛmɔgɔba nin ye banki baarakɛla ye min fana a ɲɔgɔn kan dɔgɔ banki baarakɛlaw cɛla Docteur Lafiya Koyita ko maaw k'a dɔn k'a fɔ ni cɛ in fana Banque Malienne de Solidarité ale de kɛra sababu ye ka nin banki nin wari maraso min bɛ Mali kɔnɔ Mali tɔgɔ la k'a bila bankiw cɛla farafinna yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la UEMOA jamana kɔnɔna la banki 7nan min ni sɔrɔko bolo ma ale fana jɔyɔrɔ bonyana la kosɛbɛ n'an bɔra yen maa minnu bɛ yen ni olu fana ye sɔrɔ yakubayabaw ye homme d'affaires an ka jamana kɔnɔ nka buna hadamadenya dɛmɛ u sen b'u la kosɛbɛ ne kan ye jɔnni ma Mamala ko Mamala fana nin cɛ in a ye jamana dɛmɛ kosɛbɛ se min b'a ye a y'a kɛ jamana ye maa min bɛ tugu o la k'o ye Umaru Gambi dɔw k'a ma ko Baruni Gambi ni cɛ in fana ye seko kɛ jamanadenw ye a mana mɛn k'a fɔ ko maliden dɔ de bɛ yen o bɛ tɔɔrɔ kɔnɔna la ko Umaru Gambi Baruni ko a ka dɛmɛ o bɛ ye o tigilama yɔrɔ musoba min fana bɛ yen ni u k'a ma ko Fatumata Ɲani Batuli ni muso in san 2023 la a fana tɔgɔ tora maaw da kosɛbɛ maaw kun hakilila ko ɲamantonba min bɛ Lafiyabugu maaw hakilila ɲamantonba min tun bɛ Madinakura ko mouvement Anbiko ɲɛma n'o ye Batuli Ɲani ye ni musoba in ale de kɛra sababu ye ka ni ɲama ninnu cɛ maaw kun t'a dɔn k'a fɔ ko ni ɲama in a bɛ se ka cɛ ka bɔ Bamakɔ ale dugu kɔnɔna la a ka ɲɛnajɛ laban yɛrɛ k'o kɛra san 2023 laban in na o kɛra Kayikaw fɛ yen festival ba min n'o kɛra Batuli Ɲani tɔgɔ la a kɛra bonya ani karama ye Kayikaw nisɔndiyara o ko la maa laban min bɛ yen ni lɛgɛsɛ a b'i da don o la o ye Usumani Yara ye Usumani Yara fana homme d'affaires min bɛ jamana kɔ kan a fana hôteliw b'a bolo ani usines fana kɛn bɛ ka jamana tɔgɔ ja kosɛbɛ maliden don ale fana kɛn bɛ ka
baara kɛ jamana kɔ kan jamana o hali farikolo ɲɛnajɛ ani maa minnu bɛ maaw ɲɛnajɛ i n'a fɔ Sidiki Jabate ko Sidiki Jabate fana tɔgɔ tora maaw da san 2023 in na sabu maa minnu bɛ yen ni an ka seko ni dɔnko tigilamaw cɛla maa min bɛ yen n'a sera ka Faransi Paris ɲɛnajɛkɛso dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Paris Bercy san 2023 novembre kalo tile 17 ale fana sera ka jamana tɔgɔ ja kosɛbɛ Faransi jamana kan ndolatana min bɛ yen n'o ye Yves Bissouma ye n'a bɛ ndolatankulu la u k'a ma ko Tottenham ko Yves Bissouma fana o ka fana ye jamana ɲɛda ja jamana kɔfɛ nin de ye maaw ye lɛgɛsɛ a ye da se minnu ma minnu tɔgɔ tora maaw da kosɛbɛ k'a daminɛ jamana yɛrɛ marabaaw la min ye colonel Sadio Camara colonel Abdoulaye Maïga ka taa se Modibo Kone min ye Choguel Kokala Maïga ani min ye Ismaël Wage jamana ninnu fana jɔyɔrɔ bonyana jamana ko la lɛgɛsɛ ka ɲɛfɔli la kunnafoni filɛ jamana a ye nin bɔ lɛgɛsɛ kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko l'alerte libanaw fasiri y'a jira k'a fɔ ko Agibu Buware n'ale fɔra a bɛ maaw hakili jigin min na o ye cakɛda min sigilen bɛ bunahadamadenya josariya lafasaliko kunna commission nationale des droits de l'homme Agibu Buware a kumana l'alerte maaw fɛ kunnafoni so in an k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn in sera a ma k'a ɲininka san 2023 min tɛmɛna sisan bunahadamadenya yɛrɛ hakɛ a bɛ dabolo jumɛn kan nka Agibu Buware ko fɛn kelen min bɛ yen ni ale kɛmɛ ka jiginna sɔrɔ o la dɔɔni jamana ko ye sariya tigilamaw kana kɛ fanga ka kumada ye sariya tigilamaw kana to fanga nɔfɛ ka maaw da siri ni juru ye walima ka maaw dabila bara kɔnɔna la k'a sɔrɔ dun Mali ye jamana ye n'o ye démocratie jamana ye ko sariya bɛ baara kɛ a yɛrɛ ye nka ka tugu fanga ko a ka kɛ tan u b'a kɛ ten Agibu Buware ko ale ye jiginna sɔrɔ o yɔrɔ de la dɔɔni sabu a ka jate la min ye liberté d'expression liberté d'opinion jamana n'o de ye maaw ka kanabila maaw ka u hakilila fɔ jamana kɔnɔ k'a ka jateminɛ na o de kɛra majɛ ye Mali kɔnɔ san 2023 in na min ye l'alerte maaw ye olu ye ɲininkali boloda ka ɲɛsin Agibu Buware ma commission nationale des droits de l'homme a ɲɛma a ko ɲininkali kɛra la k'a fɔ yalima hadamadenw yɛrɛ ka josariya Mali kɔnɔ a bɛ danga jumɛn na a ko waleya damadɔ bɛ yen halisa olu kɔni bɛ senna an ka jamana kɔnɔ o ye fɛn damadɔ ye i b'a sɔrɔ maaw ka hakɛ o tere kelen bɛ bingani bɛ kɛ maaw ka farikolo yɛrɛ la hali hakili la nin bɛɛ b'a la n'i y'a lajɛ n'i taara sira caman kan yɔrɔ lakanabaliya maa t'o fɔ bingani wale caman bɛ kɛ lakanabaliya sira la bamancimaw fɛ o ka bɔ yen hali kalanko nasira la denmisɛnninw ka kalan o sen tɛ hakɛ la o fana ye hakɛ ye denmisɛnninw ka hakɛ min n'a minɛnen bɛ o la o ka bɔ yen ko hali kɛnɛyako la maa caman bɛ yen o ka kɛnɛya o sabatilen tɛ k'a sababu kɛ jamana yɛrɛ taabolo ye walima jamanadenw sen tɛ ka u ka hakɛ sɔrɔ o fana ye kɛnɛya taabolo dɔ ye o mana bɔ yen ko maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'o ye déplacés ye déplacés minnu bɛ yen Mali yɛrɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ u bɛ bɔ sigiyɔrɔ la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la k'a sababu kɛ siran yɛrɛ bolo ma min ye Agibu Buware ye a k'o fana ye ko ye min ni dɔ de farala o hakɛ kan san 2023 tɛmɛnen min filɛ nin ye jɔnya kɛlɛ min bɛ yen ni k'a fɔ i ye n ka jɔn ye ko o waleya ninnu Kayi mara la a yɛlɛla k'a fɔ ko halisa o fana bɛ senna hali n'a sɔrɔla kumaw kɛra a ko kan a ko ka dabila a ko kabi san 2020 CNDH ye maaw ka kumakanw sɔrɔ maaw ka laɲiniw sɔrɔ minnu taara f'u ɲɛna k'a f'u ɲɛna ko Kayi mara la min ye jɔnya wale ye o baaraw bɛ senna yen o ka bɔ yen hali politiki fana bonnakun kan CNDH y'a jira k'a fɔ ko politikimaw a ye min jateminɛ o ye k'a fɔ politikimaw ka kumada bɛ ka minɛ u la kosɛbɛ politikimaw caman de bɛ yen hali faraɲɔgɔnkakulu caman de bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ u ka kumadaw minɛn'u la ni maa min ko i bɛ kuma i bɛ siran k'i ka hakilila fɔ k'a sababu kɛ sariya tigilamaw bɛ wulikajɔ la maaw nɔfɛ o de la Agibu Buware y'a jira k'a fɔ ale ye jiginna sɔrɔ yɔrɔ min na o ye k'a fɔ ko sariya tigilamaw u kana sɔn fiyewu ka kɛ minɛn ye minɛn min bɛ yen n'o ye fanga ka minɛn ye ka kɛ sababu ye ka
jamanadenw ka hakilila minɛ walima ka u biri jamanadenw ka hakilaw kan. Nin de kɛra kuma yɛrɛ fanba ye. Jamanaw l'alerte ye min fɔ a ka bibɔli la aw bonya b'a la. N'an bɔra ye limanaw fasiride sɛbɛn bɛ n'an ko a ma ko la découverte ale kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko logements sociaux ko kuma de bi yan ko nin waati in na a bɛ n'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ sow kɔnɔna la n'o ye logements sociaux ninnu ye jamana bɛ so minnu di jamanadenw ma nka a jirala k'a fɔ ko maa minnu bɛ so ninnu kɔnɔ u tɛ ka so ninnu sara. Dɔw bɛ yen olu tɛ ka so ninnu sara a saracogo yɛrɛ la nka ko hinɛ tɛna kɛ u la bilen dɛ fasiri ka ɲɛfɔli la sabu minnu bɛ kɔfɛ so sarali la ko gouvernement ka tɛmɛ ni cakɛda min n'o ye office malien de l'habitat du Mali n'o ye OMH ye ale ko ale b'a sen ka nin waati in na ka se ka a bɛ taa ni ka segin la maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ yen ni a jirala k'a fɔ u bilala so kɔnɔ jamana fɛ jamana ko a bɛ don so kɔnɔ nka jamana bɛ caman ta a la nka fitinin min bɛ yen n'a fɔra u ka sara kalo kalo ka di jamana fana ma walasa ni o sara banna so bɛ se ka kɛ aw ta ye cogo min na ko dɔw fana bɛ ka wari kumaniya jamana ma min ye OMH ye ale de bɛ wulikajɔ la o ko la maa minnu ye garijɛgɛ sɔrɔ ka logements sociaux sɔrɔ limanaw ko nka a caman de bɛ yen u bɛ so ninnu kɔnɔ nka so ninnu sarali kelen bɛ gɛlɛya y'u bolo ko an bɛ don min na ko bi office malien de l'habitat ko ale de bɛ nin gɛlɛya belebeleba kɔnɔna la sabu limanaw i tɛna se ka maa gɛn ka bɔ so kɔnɔ nka maa minnu donna so kɔnɔ k'a fɔ k'u ka so sara e garijɛgɛ donna na nka e ka so sara ko kɛmɛ bɛ gɛlɛya ye e yɛrɛ ma office malien de l'habitat ko a bɛ nin gɛlɛyaba de kɔnɔna la bi nka limanaw ko ni ko dɔ kɛra ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la f'i ka jagoya fana da a kan OMH bɛ o jagoya de bolo ka bi sabu weleweledakanw kɛra ka cikanw fɔ ka maaw nɛgɛ ka kuma fasugu bɛɛ lajɛlen fɔ ka maaw ladɔnniya nka hali sisan minnu bɛ so ninnu kɔnɔna la limanaw ko kuma ninnu tɛ k'a lamɛn ko ni san daminɛ min filɛ n'o ye san 2024 ye ko u bɛna wulikajɔ de kɛ limanaw so ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen n'o ye logements sociaux ninnu ye ka don a kɔnɔna la ka maaw wele ka f'u ɲɛna so minnu filɛ nin n'a b'a kɔnɔ nin ye jamana ta don jamana y'a di i ma nka dɔɔnin min bɛ yen n'a fɔra k'i k'o sara ni dɛsɛra o la ko contrat bɛnkan min bɛ ni faso cɛ limanaw ko contrat in bɛ se ka wuli ka bɔ yen wa so yɛrɛ bɛ se ka minɛ i la yan'a ka so ma OMH ko san 2024 daminɛ na u bɛna wulikajɔ de kɛ ka bɛɛ lajɛlen ɲini min bɛ nin lahala kɔnɔ u ka se ka bɔ nin lahala in kɔnɔ la. Kunnafoni filɛ an ye nin bɔ fasiride sɛbɛn la découverte kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw an b'a kuncɛ ni fasiride sɛbɛn min ye o ye l'indicateur du renouveau ale kumana limanaw ko nin ye waleya dɔ ye min kɛra kitakaw fɛ yen ko kita tɔgɔ donna maaw da tuguni dɛ ko nin ye a fure 2 ye olu taara ye chauffeur-kɛ dɔ o fure a n'a ka prandikɛ camion citerne dɔ olu o chauffeur-kɛ n'a prandikɛ ko nin olu fure taara ye juma tɛmɛnen décembre kalo tile 29 camion citerne min bɛ tali kɛ o bolibaga dɔ don ko Burulayi Keyita o na kɛ chauffeur-kɛ in ye a n'a ka prandi Mamadi tɔgɔ dɔ ko olu fure taara ye limanaw u dalen u ka jɔ yɛrɛ kɔnɔna la dɛ jɔ min n'u b'a dulon mobili dugumana na Kati n'a fɔ Kita sake Kita de ko don Kita ATT bugu limanaw ko ninnu fure taara ye maaw kɔni dabali banna ko a bɛ waati damadɔ bɔ sisan limanaw maaw bɔnɛni u ni na cogo suguya bɛɛ lajɛlen la k'o bɛ kɛ Kita mara in kɔnɔna la waleya min kɛlen filɛ nin ye décembre kalo tile 29 san 2023 in na ni nin prandikɛ in a n'a ka chauffeur-kɛ olu fure ta ye maa kɔni t'a dɔn fɛn min kɛra o sababu ye ko min ye Burulayi Keyita n'o ye chauffeur-kɛ in ye a n'a ka prandikɛ Mamadi tɔgɔ dɔ o kɔni fara nin cogoya in na limanaw nka yanni fagali in cɛ a bɛ n'a fɔ maa 2 in kun tununna de o kun tununna kabi tarata décembre kalo tile 22
k'u kun tunna maaw la yarɔ u kun bɔra de k'u bɛ taa camion ye a kɔnɔ fɛn n'o ye taji ye u bɛ t'o bɔn nka a na kɛ u welela ka dɛsɛ i n'a fɔ maa minnu bɛ ko in kalama olu bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na u welela ka dɛsɛ nɛgɛjuru sira fɛ u ma se ka sɔrɔ maaw nana bɔ min kalama min ye Burulayi Keyita a n'a ka parandikɛ in ye Mamadi maaw nana bɔ min kalama lemana u fure de taara ye u ka camion in dugumana la ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra lakana tigilamaw fɛ sɛgɛsɛgɛli ninnu a jala k'a fɔ u kɔni u fagara de u fagara murudaw yɛrɛ yira u la nin cogoya la limanaw ko Kita ye yɔrɔ ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ɲɔgɔnna waleya ka ye Kita mara in kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛla la walasa yelen a bɛ se ka da nin ko in kan cogo min na Adama Jabate de y'a sɛbɛn ale indicateur kelen in ka kuma la limanaw yɔrɔ san laban ale n'a a kasaraw bɛ ɲɔgɔn na ko nin kɛra walejugu dɔ fana min kɛra Cɛgɛna limanaw ko alimami dɔ u k'a ma ko Usmane Ture ale de bɔnɛna a nin na o kɛra décembre kalo tile 31 yɛrɛ maaw bɛ san kura kunbɛli la waati min na o ɲagaɲaga la ko zon n'o ye sonyɛnikɛlaw ye olu de taara bin nin du in kan du fila yɛrɛ ɲɔgɔn fɛ limanaw ko sibiri décembre kalo tile 30 ka dugu jɛ décembre kalo tile 31 na Cɛgɛna sigida dɔ min yɛrɛ bɛ Bamako dafɛla la ko a bɛ Baginda commune rurale de kɔnɔna la walejugu in kɛlen maa 3 ɲɔgɔnna olu joginna maa 1 o ni tora a kow da fɛ o kɛra alimami de ye n'o ye misiri dɔ alimami a tɔgɔ ye ko Usmane Ture limanaw ko waleya in sibiri nɛgɛ kanɲɛ 4 o y'a sɔrɔ dugujɛda yɛrɛ don ko bandi dɔw n'o ye zonw ye limanaw olu de taara don waliso kɔnɔna la limanaw k'u ka salon k'o dayɛlɛ k'o jagoya dayɛlɛ ka sɔrɔ ka marifaw bɔ ka marifa ci daminɛ dutigi de bɔra k'a f'u ɲɛna k'u bɛ min kɔ fɛn fɛn ka d'u ye u k'a ta ka taa n'a ye u ka sɔrɔ ka pɛrɛn dutigi kunna ka marifa ci dutigi k'u ma ko min b'ale bolo o ye 6,000 dɔrɔn de b'ale bolo nka fɛn fɛn ka d'u ye u k'o ta ka taa u pɛrɛnna u kunna limanaw ko u ka wari bila o bɛ k'i wari di u ma waati min na ko dutigi den dɔ bɔra ka na o nana k'a bɛna wari binna dugu ma k'a bɛ wari ta ka di u ma u ye kisɛ k'o sen la ka tila ka kisɛ kɛ hali dutigi yɛrɛ sen la limanaw marifa mankan ma bɔ sa wa du bɛɛ lajɛlen wulila bɛɛ kɔni ja wulibaatɔ wulila vagabond ninnu u y'a lajɛ k'u bɛ boli ka bɔ sisan u bolibaatɔ limanaw o marifa ci senfɛ ko balle perdue o ye musomanin dɔ sɔrɔ u taatɔ fana alimami min n'o o bɛ ka fɔ tan ni ale de ni tora la ko marifa kisɛ y'o fana sɔrɔ o y'a sɔrɔ limanaw ale bɛ ka misiri magɛn limanaw nin cogoya la limanaw ko nin walejugu in kɛra Cɛgɛna ni ye jateminɛ kɛ alimami yɛrɛ a furumuso ale kɔni n'a denw nin waati na u bɛ misigi kɔnɔna la fasiri b'a fɔ cogo min na alimami k'a ka sukoɲɛw o kɛra décembre kalo tile 31 nɛgɛ kanɲɛ 17 waati ninnu na min n'a kuma yɛrɛ yira réseaux sociaux kan limanaw an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ alimami na maa minnu joginna ala k'u bɛɛ lajɛlen ka jogindaw sumaya Musa M Danbele ale ye degelikɛla ye indicateur la ale ka fasiri don limanaw an b'a bila yan ni ala sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ in kan gafe kuraw mana bɔ k'olu lakale aw ye o tuma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.